taama gɛlɛya kama a kɔni sigilen bɛ bɔlɔn fɛ ni k'a ka sɛgɛla fiɲɛw bɔ. Hawa ye muso kuma dogolen ye ka bɔ Burkina Faso. Maa lujuratɔ don wa fitinɛ in de kɛra sababu ye ka lujura lase a ma. Sɔgɔmada kelen o y'a sɔrɔ an b'an ka dugu la cɛ marifatigiw nana ka na bin an kan u ye maa caman faga ne yɛrɛ banana marifakisɛ senfɛ. A ka fɔla kisɛ kɔni kɛlen k'ale sɔrɔ a sen na maaw kɔni ye ale dɛmɛ ka se n'a ye Koro kɛnɛyasoba la fɔɔ ka tɛmɛ ka taa n'a ye Seware dɔgɔtɔrɔsoba la. Nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra kamasɔrɔ dimi kɔni kun kɛn bɛ k'ale kirin baw ale kun t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na. An bɛ waati min na seginnen don ka na Koro nka i b'a jateminɛ k'a fɔ joli ma kɛnɛya kosɛbɛ baw a b'a yira k'a fɔ ko dimi b'a kan hali sisan. Ne kun kirinna joli dimi bolo mɛ komi n nana Seware dɔgɔtɔrɔso la joli tɛ ka kɛnɛya wa a bɛ n dimi kosɛbɛ hali n tɛ se la ka tagama ka ɲa. Kɛlɛ kɛra sababu ye ka fiɲɛ bila nin muso in sen na. Hawa yɛrɛ ye denbatigi ye baw ala y'a garijɛgɛ 2 ni 2 la wa u bɛɛ lajɛlen b'a nɔfɛ nin waati na Koro bɔlɔn fɛ a bɛ yaala walasa a bɛ se ka dayirimɛ sɔrɔ k'a di denmisɛnninw ma cogo min na baw a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'a n'a cɛ tɛ ɲɔgɔn kan. Ne bɛ yan ni n ka filaninw n bɛ tagama don o don sɔgɔma walasa ka dumuni ɲini ni cɛ tɛ yan ni ne ye maa ɲumanw olu de bɛ to ka wari di ne ma walima dumuni cogoya foyi tɛ ne bolo. Tile kun fɔlɔ yaala kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ dala dumuni o kɔni sɔrɔla bi a seginna ka kɔsegin ka na so ka na daga sigi. Zena a y'a kanu k'an ka ɲininkaliw jaabi k'a to a ka so kɔnɔna na i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na. N sera ka dumuni dɔ sɔrɔ bi sinon kuma dɔ la n bɛ tile bɛɛ ban yaala la dumuni ɲini na i b'a ye sufɛ n tɛ se ka sunɔgɔ sabula n sen bɛ kɛ n dimi ye. Nin degun n'a gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen bɛ Hawa hakili jigin waati min na basigi kun bɛ yen ni olu kun b'u ka yɔrɔ la u ka baara kun bɛnnen don sɛnɛ ale ni nakɔ baaraw ma. Ka ne to an ka dugu la ne kun bɛ nakɔ baara de kɛ wa nakɔ baara yɛrɛ kun diyara n na kosɛbɛ. N ka laɲini ye min ye n ka joli ka se ka ban walasa n ka segin an ka yɔrɔ la. I n'a fɔ Hawa musolaka caman de bɛ Mali camancɛ yan fan na ni kɛlɛ kɛra sababu ye ka fiɲɛ don u ka adamadenyaw la a n'a ka denbaya sigilen bɛ Koro waati ma kɔnɔ na a ka laɲini de dɛmɛ ka se ka ɲini ka d'a ma cogo min a bɛ se ka bɔ nin degun in na. Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.